Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na aw minnu bɛ ka an filɛ ani aw minnu bɛ ka an lajɛ radio Joliba ani télévision Joliba ale sanfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ka jira aw la k'a fɔ min ye kunnafonidi gafew ye olu de lakali waati selen filɛ nin ye don o don laadala don an fɛ yan nɔ laadala ko min ni an y'an sigi aw ye walasa kunnafonidi gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an bɛ kɛnɛ ka k'o de lakale bamanankan na aw ye bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ min ye jamana ale kunnafoni taabolo la cogo min na laadala an bɛ kunnafoniw la bakurunba dɔw fɔ aw ye ka sɔrɔ ka an da don a kunnafoni walawalali la ka jira k'a fɔ min ye kunnafonidi sɛbɛnw la bakurunbaw dɔ bɛ tali kɛ info matin ale kumana bi a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka warimarasow ye n'o ye bankiw ye a jirala k'a fɔ bankiw kɔni olu bɛ baarabila la tile saba baarabila min ni a daminɛna min bɛ tali kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na nka ko clients n'o ye bankiw baarakɛɲɔgɔnw ye olu caman bɛ yen u diminen don kosɛbɛ nin baarabila in na ko fɛn bɛnta tɛ nin waati kofɔlen ninnu na n'an bɔra yen nɔ min ye indépendant ye ale fana kumana indépendant y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali la yan nɔ buru dilanlaw ni o ye dunfɛn min bɛ yen n'o ye buru ye ko ale dilanbaw ye baarabila dɔ daminɛ surɔ nɛgɛ kanɲɛ fu falaki yɛrɛ waati ka sababu kɛ ko ni jamana faamaw ma bɛn fɔ la min bɛ tali kɛ buru sɔngɔ ale kun kan an bɛna an da don o la sa indépendant fana kɔnɔna la kunnafoni misɛn dɔw fana bɛ indépendant kɔnɔ lakanabaliya ko siratigɛ la ko min ye jabalikaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko min ye u ka babili dɔ ye ko o cira bamacimaw fɛ a kɛra sababu yɛrɛ ye tani ka segin gɛlɛyara kosɛbɛ jabali ani dɔgɔfiri cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye sirabakan kasara dɔ fana o kɛra Bamako yan nɔ Sɛbɛnni kɔrɔ Jikɔrɔni Para kɛra sababu ye maa 5 o ni tora o la an bɛna o walawala aw ye sisan indépendant kɔnɔna la Soir de Bamako fana kumana limanaw Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko ni an b'an janto limanaw min ye CEDEAO ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛkuluba ni Mali b'o kɔnɔna la u kan ka ɲɔgɔn ye ba dɔ boloda jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko nka yanni o cɛ min ye ministre minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la ni olu de ka baara bɛnnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw taabolo jamana wɛrɛ ni jamana wɛrɛw cɛ baara ma ko olu fana kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ nka Mali tɛna ye o kɛnɛ kan limanaw an dun ka jamana ɲɛmaaw jija an bɛ bi ko fo ka jɛrɛba kɛ n'u kama ko assise nationale de la refondation ko n'o tɛ ko jaabi foyi tɛ se ka di kalata waatiw la ko bɛ sɔn ka kɛ ɲangiba ye Soir de Bamako ale bɛna o ɲɛfɔ sisan min ye Nouvelle Horizon ye ale fana kumana a ko min ye CNT n'o ye Conseil national de transition ale mafalenba dɔ bɛ yen ni o ye conseiller dɔ ye Docteur Fuseni Ouattara ale kunungo a jirala k'a fɔ ko CNT maa dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min ni maa si tun t'a ko kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko huis clos n'u yɛrɛ dama tɛ a kuma kɛra min kan o ye Isa Kawujim ka kuma de ye a jirala k'a fɔ ko Isa Kawujim bi ko Docteur Fuseni Ouattara ale ko n'i y'a da ale ma ko Isa Kawujim k'a ka walan sɛmɛ walasa baara ka nɔgɔya maaw bolo n'o tɛ ko sariya maa si tɛ se k'i kɔgɔ da sariya la n'an bɔra yen nɔ an bɛ kunnafoni kuncɛ ni les échos welewele ye limanaw a yɛrɛlen bɛ k'a fɔ ko kalanta kɔni kɛra kunungo jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la ko nka limanaw denmansaw ɲina kalan taara ko nka minɛn minnu bɛ san ka di denmisɛnninw ma n'u bɛ taa n'a ye kalansow la limanaw ko o kɛn bɛ di san sɔngɔ o dalen don o kan an bɛna an da don o la sisan kunnafoni kɔnɔna la ko kɔnɔna la limanaw k'a jira k'a fɔ kunnafonidi sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ o lakali aw ye o ye info matin a kumana a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ baarabila dɔ bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la warimarasow n'o ye bankiw ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kuluba dɔ de kɔnɔna la u k'a ma ko SINABEF syndicat national des banques établissements financiers olu ye baarabila dɔ daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen a bɛnna novembre kalo tile fɔlɔ ko tile 3 o de bɛ kɛ baarabila in na ko nka maliden caman bɛ yen olu ye SINABEF ka nin baarabila min ye nin ye ko a kɛra i n'a fɔ damatɛmɛ wale ka ɲɛsin u ka clients ma walasa n'a sɔrɔla baarabilalikɛla ninnu n'o ye syndicaliste ninnu ye olu y'a jira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin olu ma ko k'a fɔ ko u ka wariw bɛ bankiw kɔnɔna la k'u tɛ ka se ka u ka wariw sɔrɔ sanko nin waati ninnu na n'o bɛ bɛn kalo laban waatiw ma a bɛ bɛn sara kɛ waatiw ma min ye maa caman ye o kɛlen don ka jalaki bɛn
min bɛ tali kɛ Sina Bɛfu maaw kan k'a jira k'a fɔ ko u ye baarabila min kɛ nin ye ko kun kan ka kɛ waati wɛrɛ a kun man ka kɛ kalo ban waati la sabu limanaw i b'a ye k'a fɔ maaw ka saraw ani maaw ka wari caman bɛ yen o bɛ sɔrɔ kalo labanw de la. N'i ye jateminɛ kɛ association professionnelle des banques établissements financiers n'o ye APBF o fana ye jɛkulu dɔ ye min bɛ warimarasow tɔgɔ la ko o fana y'a ɲini Sina Bɛfu maaw fɛ u ka se ka baarabila in u ka a ɲɔngiri ko nka u n'a ta o ta Sina Bɛfu kɔni y'i kalen kɛ siɲɛ ko baarabila in ko ale tɛna a ɲɔngiri sabu ko f'u ka laɲiniw ka sabati. Limanaw ko Sina Bɛfu de ka nin baarabila min filɛ nin ye n'o ye bankiw ka baarabila in ye maa caman kɔni bɛ yen o ma se ka faamuya bi caman y'a jira k'a fɔ ko i b'i ka baarabila la ko munna i bɛ taa kɛlɛ wɛrɛ ta ka ɲɛsin cakɛda wɛrɛ ɲɛmaa ma ne kan ye BDMSA ale ɲɛmaa yɔrɔ a jirala k'a fɔ Sina Bɛfu ka kɛlɛ fankelen fana y'o ye ko BDMSA ale ɲɛmaaba k'o ka baara bila. N'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Sina Bɛfu a ka kɛlɛbolo dɔw ye dɔw banki ninnu client dɔw y'a jira k'a fɔ tiɲɛna olu ma se k'a faamu fiyewu n'i y'a mɛn ko banki sigilen don limanaw client de b'a la n'i y'a mɛn ko banki sigira dɔ de taara wari bila a kɔnɔna la munna i bɛ baara bila ka olu ka nafolo limanaw ko don kunbalan na maa si sen tɛ ka i tɛgɛ da i ka wari ka bin i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Kone Bintu Kokayina ale yɛrɛ ye i yɛrɛ ɲininka o la k'o bɛ se ka kɛ cogo di k'o tɛna se ka jɛn ni nin waleya ninnu ye fiyewu sabu ko Sina Bɛfu ye baarabila min kɛ ka bɛn ni waati ninnu ye tiɲɛna k'o tɛ ko bɛnta ye min ye Sambige Ba ale fana y'a jira k'a fɔ ko hali a bɛ fɔ min ma ko service minimum n'o de ye baarakɛla damadɔ u ka to yen nɔ walasa baarakɛlaw mago bɛ baaramisɛnnin minnu na u ka se ka kɛ walasa maaw kana fɔ u jigi kɔ ko hali o yɛrɛ tɛ se ka kɛ min bɛ tali kɛ Sambige Ba ale ko k'o tɛ ko bɛnta ye min ye Ibrahima Kebe ye ale fana y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Sina Bɛfu maaw a ɲɛmaaba n'o ye Amadu Ba ye tiɲɛna ko ale tɛna nin ko in u ye nin baarabila min kɛ ale tɛna jɛn n'a ye fiyewu. Wa min bɛ fana ye Abdoulaye Brigadier Diallo ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko ale ni tɔw fɛlama kelen ye ale ko baarakɛla kɔni ni baarakɛla bɛ baara la ko a kan ka hakɛ de ɲini baarakɛla man ka to fana kuma bɛɛ bɛnbika ka sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ko baarakɛla n'a ye baarabila kɛ sariya de y'o yamaruya n'a b'a ka hakɛ ɲini k'o fana tɛ se ka kɛ ko gɛlɛman ye ko nka ka baarabila kɛ e bɛ ka dɔ fana ka hakɛ tereke tiɲɛna k'o fana tɛ ko bɛnta ye o kɛra Abdoulaye Brigadier Diallo ale ka hakililaw ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw info matin kɔnɔna la bi kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Sina Bɛfu yɔrɔ client caman de bɛ yen bi minnu ɲɔrɔkilen don ka kɛ u kan ka jira k'a fɔ nin waati kofɔlen in na ko n'i y'a mɛn ko banki bɛ baarabila kɛ limanaw o k'a sɔrɔ nafolo de bɛ bankiw kɔnɔna la n'o tɛ client caman bɛ yen bi u y'a jira k'a fɔ ko nafolo min bɛ bankiw kɔnɔna la client de ka nafolo don n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa baarabila la i k'i hakili to olu fana ka hakɛw la n'o tɛ ni nafolo tɛ banki kɔnɔ k'a bɛna fɔ n'i ye so jɔ limanaw i ma bunadamaden bila a kɔnɔna la o kɔni ye fufalaki de o de la an bɛ don min na i ko bi wele bilalen don Sina Bɛfu ɲɛmaaw ma minnu ye banki baarakɛlaw ka lafasali kulu ye limanaw ka client n'o ye u ka baarakɛ ɲɔgɔnw ye k'u ka olu fana ka hakɛ lajɛ nin waati kofɔlen na sango an bɛ kalo ban waati la sarakɛlaw ka saraw kan ka di maa caman bɛ olu mago b'u ka nafolo la u sen tɛ ka u tɛgɛ da u ka nafolo kan k'a ko kɛn bɛ gɛlɛya ye client caman olu yɔrɔ bi olu de ka dimikanw ye nin ye limanaw kunnafoni ni an y'a bɔ info matin ale de kɔnɔna la n'an ye info matin bila an bɛ don min ye indépendant fasɛrɛdi sɛbɛn kuma na a y'a jira k'a fɔ nin waati ninnu na kunnafoni damadɔ de bɛ indépendant kɔnɔna la fɔlɔ o ye ko yɔrɔ gouvernement kun ye a ɲɛfɔ k'a fɔ ko buru feerelaw olu ka buru kala kunbaba k'o kana tɛmɛ dɔrɔmɛ 50 kan nka a yera k'a fɔ limanaw ko buru boulanger minnu bɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'o ye Union des boulangers du Mali ye a jirala k'a fɔ ko nin gouvernement sama-samali donna u ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ kunun na sabu ko kunun nɛgɛ kanɲɛ fufalaki ka na daminɛ bila ko boulangerie fɛn fɛn bɛ min ye Bamako yan nɔ a caman bɛ u y'u ka baarakɛyɔrɔw datugu ko nin gouvernement ma bɛn fo la sabu gouvernement y'a ɲini ko ka buru kala kunbaba o sɔngɔ k'o kɛ dɔrɔmɛ 50 ye k'a sɔrɔ dun min ye boulangerie ye olu bɛ k'o feere 60 buru kala fitinin limanaw ko k'o feere dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 30
u bɛ ka o fana feere o sanfɛla la a jirala k'a fɔ bi limanaw nin ko de bɛ sen na sabu u ye ɲɔgɔn ye min kɛra kunungo min ye boulangerie ka tɔn min bɛ yen n'o ye Union des boulangers du Mali ye u ni gouvernement cɛ ministre min bɛ yen n'ale b'an ka jagokow kunna ani min bɛ tali kɛ sanni feerew ale ye boulanger wele ka kangarida gɛlɛn kɛ u ye maa min ye sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko buru sɔngɔ dɔ ka fara a kan kala kumaba ni kala fitini limanaw a jirala k'a fɔ ko jɛn tɛ kɛ n'a ye bi jɛn tɛ kɛ n'a ye sini nka ministre kɔni ye ladilikan min di limanaw ko maa min ye nin kɛ maa min ye nin wale in ta ko ɲanginiba de bɛ ta ka ɲɛsin a tigi ma nka limanaw maa min tun bɛ boulangeru tɔgɔ la n'o ye Ahmed Dambele ale y'a jira k'a fɔ ko bi ko kunungo ntɛnɛn yɛrɛ u ni min bɛ tali kɛ ministre ale kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye limanaw a jirala k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ gouvernement ale sen bɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la yɔrɔ dɔw la n'o ye gɛlɛya dɔw ye ka sababu kɛ ko farini min n'ale de bɛ bamayɛlɛma ka kɛ buru ye bi o bɔrɛ limanaw o bɛ t'i jɔ fo sefa wari 4000 na ko cogo di olu bɛ se ka buru kala ka o feere dɔrɔmɛ 50 k'a sɔrɔ dun gouvernement bɛ k'i sinsin min kan n'o ye bɛnkan ye min bilala mars kalo tile 30 san 2021 ko sanni feere sɔngɔw ani dundala dumuniw limanaw minnu bɛ feere an ka sugu kɔnɔna la ko caman ka bɔ o sɔngɔw la buru b'a la nka a jirala k'a fɔ gouvernement bɛ k'i sinsin o bɛnkan min kan ko gouvernement yɛrɛ tɛ ka o bɛnkan in labato sabu ko u kɛn bɛ ka farini bɔrɛ to yen o yɛlɛn bɛ limanaw boulangeru maa minnu bɛ buru dilan olu bɛ ka o bɔrɛ sa 4000 ko a ka gɛlɛn u bolo ka se ka buru yɛrɛ feere sɔngɔ min ni gouvernement bɛ k'o fɔ kɔni a ko kɛra sɔsɔliba ye kunungo kosɛbɛ ministre so min b'an ka jagoko kunna kunungo ntɛnɛn ko bɛn ma kɛ ko la a kɛra sababu yɛrɛ ye maa minnu bɛ boulangerie baara kɛ u ye baara yɛrɛ jɔ pelenketew ko gouvernement ale bɛ ka min fɔ olu tɛna se ka baara kɛ ni o lahalaya in ye indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw ale indépendant kelen kɔnɔna la lakanabaliya siratigɛ la ko kunungo min ye babili min bɛ yen n'ale bɛ dɔgɔfiri ani jabali cɛ a jirala k'a fɔ karisu ka dugu jɛ ntɛnɛn na octobre kalo tile 31 ko Segu mara la limanaw ni jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ bamanci wale tigilamaw ka wale jugu ala ye diɲɛ don o don da dɔ de bɛ fara dɔ kan maa tɛ se ka dɔ fɔ ka dɔ to yen bi ka sababu kɛ ni ye Segu mara la bi limanaw lakanabaliya min b'a kɔnɔ a kɛmɛ sababu yɛrɛ a bɛ ka wolo fɛn wɛrɛ la n'o ye kɔngɔ yɛrɛ ye o de siratigɛ la min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛla yɔrɔ ɲɔnɔ mara ye sɛnɛkɛ jamana ye ɲɔnɔ mara i mana dugu o dugu la i b'a sɔrɔ sɛnɛ de bɛ kɛ yen nɔ nka min ye maaw ye sɛnɛkɛlaw sen tɛ ka taa u ka forow la maa si n'i ko i bɛ bɔ yɛrɛ hali ka taa sugu jɔ limanaw o bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ baara ye bi a jala k'a fɔ bamanci wale tigilamaw ka wale jugu ani min bɛ donsow ko fɔ olu ka wulikajɔ minnu bɛ kɛ kungo kɔnɔna na bɛɛ de bɛ i ja ka bi sinsin tɛ ka bɔ k'a fɔ ko n bɛ taa maa mago ɲɛ ci la o de kɛn bɛ sababu ye bi min ye ɲɔnɔnkaw ye limanaw caman bɛ yen u b'a a kanu ka to i ka so walasa i kana taa i yɛrɛ di saya ma dɔw yɛrɛ y'a ɲini yɛrɛ ka u ka so bila ka u ka dugu bila ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ walasa u bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ minnu na lakanabaliya limanaw nin bɛɛ lajɛlen turu bɛ ta ka da ale de kunna misali la min kɛra dɔgɔfiri ani jabali cɛ babili min bɛ yen nɔ ni a jirala k'a fɔ bamancimaw tun y'a ɲini k'a tiɲɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen nka a nana ye k'a fɔ u ma se ka o waleya kɛ o dongo de kari sufɛ ka dugujɛ ntɛnɛn na u sera ka walejugu in kɛ ko babili u y'a fankelen bɛɛ lajɛlen de kari ka bɔ yen maa kɔni tɛ se ka tɛmɛ maa tɛ se ka taa ni ka segin foyi kɛ bilen ko u ka nin walejugu in kun foyi t'a la ko fo maaw ka se ka taa ni ka segin caman ka se ka bɔ a la wa maaw ka se ka u bɛ taa u ka magoɲɛ ci minnu na u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ sugujɔw ni a n'a ɲɔgɔnna caman ko ka se ka caman bɔ o la limanaw nin kɔni ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin sigidalamaw ma dɔgɔfiri min yɛrɛ bi limanaw ni pɔn min n'a karilen filɛ nin k'a bɛ kɛ sababu ye dɔgɔfiri k'ale to a kelen na fasiri ka fɔ la ko wa ko dɔgɔfirikaw muso minnu bɛ a dugu kɔnɔna la olu kɔni kamana gantɔ de bɔra kunungo limanaw ka taamaba dɔ kɛ ka wele bila
jamana faamaw ma minnu bɛ bi ni lakana bɛ olu bolo olu de kan k'u janto jamanadenw na k'a f'u ɲɛna ko u k'a lajɛ u k'u hakili to olu la n'o tɛ limanaw olu ta kɛnbɛ u tɛ se ka bɔ sango ni pɔn kelenni min bɛ yen n'ale de bɛ jabali ni dɔgɔ firi kala ɲɔgɔn na pɔn min n'o karilen filɛ nin limanaw k'o kɛra la gɛlɛya ye musow kamana guantɔ bɔra ka taama kɛ ka wele bila jamana faamaw ma u k'u hakili to nin yɔrɔnin na limanaw a jirala k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ min ni taama in kɛra ko musow kɔni sirannen don kosɛbɛ nin kana kɛ a damana gɛlɛya wɛrɛ dɔ faratɔ ye dɔ kan sabu ni maa tɛ bɔ ka taa balo ɲini limanaw kɔngɔ de bɛ na fara gɛlɛya yɛrɛ kan n'o ye lakanabaliya gɛlɛya ye walasa a sera Segu mara limanaw jamana faamaw k'u hakili to nin yɔrɔ in na Masire Diop ale de ye fasiri kɛ indépendant kɔnɔna la yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔ ni kunnafoni telima ye limanaw ko Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ sira min filɛ nin n'o ye Sebenikɔrɔ Jikɔrɔ ni Para ye ko sirabanga kasara dɔ kɛra yen nɔ sirabanga kasara in a juguyara kosɛbɛ a kɛra su yɛrɛ janfani kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 3 waati ka taa bila a kanɲɛ 4 na ko Jikɔrɔ ni Para a filɛ nin min ye Bamako sigida 4nan de la ko maa minnu tora la u bɛ se maa 5 ɲɔgɔnna de ba olu de fatura maa caman olu joginna kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn dɔ de bɛ min na a tun bɛ damatɛmɛ boli la wa ko maa minnu tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko u tun bɛ ka bɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ de la n'o ye concert ye o yɔrɔ ko caman bɛ yen u tun t'u yɛrɛ ma bolimafɛn boliko juguya Jikɔrɔ ni Para ale sirada la mobili de filɛ nin ka sira bila limanaw ka taa don mɔgɔw sigilen la sirada yɛrɛ la maa caman olu kɔni joginna maa minnu yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ olu an y'a fɔ ten maa 5 o de fatura a ko siratigɛ ninnu na minnu joginna olu taara joona joona ka taa ni olu ye kɛnɛyaso min bɛ yen ni o ye hôpital Gabriel Touré ye walasa olu bɛ se ka furakɛ min ye 14e arrondissement polisiso ye olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda nin ko in ale bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye Soir de Bamako ale fasɛrɛdi sɛbɛn kɔnɔna la Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw ko Mali faamaw u ka kow kɛcogo dɔn n'o tɛ limanaw ko CEDEAO min ni o sigin bɛ ka anw kɔngɔma limanaw a jirala k'a fɔ n'an m'an janto an ni CEDEAO cɛ a bɛ sɔn ka kɛ don dɔ la ka anw ɲangi limanaw ɲangi min yɛrɛ n'a bɛ sɔn ka kɛ ɲanginiba ye kosɛbɛ fo an ka sɔrɔ siraw limanaw ni olu datugura bi Mali bɛ lahala min na a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya dɔ bɛ fara dɔ kan walasa n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ min ye Assise nationale de la refondation ye n'o o ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye jamana faamaw bɛ ka min ɲini ko ka o de sigi jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan min mana fɔ o kɛnɛ kan limanaw bɛn mana kɛ min kan baara na kɛ ni o ye jamana na dilan ni o ye n'i ye jateminɛ kɛ ni jamana faamaw ko nin de ye sira ye jamana bɛ se ka dilan ni sira min ye Mali kura bɛ se ka dilan ni sira min ye ko nka diɲɛma n'o ye communauté internationale ye CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw limanaw olu ko Mali ye anw tɛ fɛ aw ka nin sigi in kɛ wa anw kɔrɔtɔlen yɛrɛ don aw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen di anw ma don min na aw bɛ se ka aw ka kalata don fɔ aw ka don di anw ma jamana kuntigi kura bɛ se ka sigi don min na ani jamana bɛ se ka bila taabolo kura kan don min na nka limanaw o tɛ Maliden caman fɛla ye bi wa gouvernement min yɛrɛ b'an kunna bi limanaw olu ko aya n'i y'a ye ko bɛ kɛ fo Assise nationale de la refondation o de ka sigi Maliden bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna la ni min fɔra o kɛnɛ kan limanaw baara na kɛ ni o ye o kɛra premier ministre yɛrɛ ka kumaw ye don tɛmɛnenw la nka a jirala k'a fɔ limanaw CEDEAO ka jɛrɛ dɔ bolodalen don novembre kalo tile 7 san 2021 ko nka yan'o jɛrɛ in cɛ CEDEAO ka ministre minnu bɛ yen ni olu de bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ baaraw kunna n'o ye ministre des affaires étrangères de la CEDEAO olu kan ka ɲɔgɔn ye yanni nin don kofɔlen in cɛ ko nka nin ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan limanaw Mali tɛna ye a kɛnɛ kan sabu ko CEDEAO kɛlen don ka Mali ɲangi ka an gulon fɔlɔ an sen tɛ ye CEDEAO ka jɛrɛ foyi kɛnɛ kan an da tɛ foyi la CEDEAO ka sigi minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ nin waati in na yanni o dun cɛ limanaw ko CEDEAO u bɛ k'u sɛnsɛn ka se min ma sisan o de ye ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma n'o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ ye an ka sɔrɔ olu siraw kan bi walasa limanaw ni kɔni ye a damana gɛlɛya wɛrɛ de daminɛtɔ ye Mali jamana ani a bɛ tɔn min kɔnɔna la n'o ye CEDEAO ye olu jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ
nga maa min ye fasiri kɛ Elhaji Mamadu Gaba a ko ni samasamali min filɛ nin n'a daminɛ to don an ni CEDEAO cɛ limanaw a da man di an na dɛ a da man na sabu maa kelen tɛ se foyi la i ni maa diɲɛ kɔnɔna la bi limanaw jamana o jamana bɛ yen ko i bɛ baara kɛ i ni dɛmɛbaa de b'i la i ni maa wɛrɛw de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'i ko k'i na to i kelen na limanaw a gɛlɛya bɛ sɔn ka kɛ baara ye o de la fasirikɛla a ye ɲininkali k'a yɛrɛ la a ko hali assise nationale de la refondation min n'o bɛna kɛ nafolo de bɛ bɔ a la maaw bɛ bɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen de fɛ ka na olu tɛ se ka na fu falaki ten i b'a sɔrɔ nafolo de bɛ bɔ ka don nin bɛɛ lajɛlen labɛnw da fɛ limanaw n'o nana kɛ waati min na ko CEDEAO ye datugu anw da la k'a fɔ ko aya an y'anw ɲangi wa nafolo yɛrɛ tɛ don Mali kɔnɔna la bilen limanaw ko yalima a baara a bɛna kɛ cogo di min ye Soir de Bamako ye ale ye nin ɲininkali kɛ nin de ye ɲininkali damadɔ ye maa bɛ se ka min kɛ i yɛrɛ la premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko ale k'a lajɛ limanaw tiɲɛ don politiki ma gɛlɛn don an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn a yɛrɛ ye maa ye maa lasɔminenba nka a k'a dɔn k'a fɔ limanaw ka gɛrɛntɛ sama ani CEDEAO cɛ bi limanaw ko kodɔn o de bɛ se ka kɛ bi walasa anw ni CEDEAO ta kana kɛ ka sama ni ɲɔgɔn cɛ o kɔlɔlɔ ka tila ka bi jamana yɛrɛ kan ne ka kuma tɛ nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako ale de kɔnɔna la n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale fasɛdi sɛbɛn kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ min ye conseiller min bɛ yen n'u k'a ma ko Docteur Fuseni Ouattara kunungo olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Conseil national de transition n'o ye CNT ɲɔgɔn ye kun ye ɲɔgɔn ye balalen ye wa ɲɔgɔn ye don maa wɛrɛ kun t'a kɛnɛ kan ni CNT maaw yɛrɛdamaw cɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw k'u tun bɛ ka kuma min ye u ka baarakɛ ɲɔgɔn ni ale de bɛ bolola bi a bɛ kaso la Issa Kawjim ale de ye Conseil national de transition ɲɛmaa danka naaninan ye a jirala k'a fɔ ko kuma tun bɛ ka kɛ Issa Kawjim ka koɲɛ de kan ka sababu kɛ bi ale bɛ bolola a ye kuma dɔw fɔ ni jamana ye jalaki bɛ a kan wa k'a bɛ kaso yɛrɛ la ka kiiriw bɛ sen na o la conseiller min ye nin n'u k'a ma Docteur Fuseni Ouattara a ye ɲɛfɔli caman kɛ kunungo u ka jɛrɛn ale kuncɛlen kɔfɛ a ye min fɔ kunnafonidilaw ye o de ye k'a fɔ ko a damana jɛkulu dɔ bilala sen kan a bɛ fɔ min ma commission ad hoc maa 15 o de b'a kɔnɔna la k'olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka min ye Issa Kawjim ka koɲɛ ka kuma a ka min bɛna bɔ a la don nataw la a ka kumaw la a ye min fɔ kunnafonidilaw ye o de ye k'a fɔ ko commission ad hoc min filɛ nin n'ale sigira limanaw k'a bɛna sɛbɛn kɛ n'o ye rapport dɔ ye ani ka dantigɛli kɛ min ye Issa Kawjim ale ka koɲɛ kan n'a sɔrɔla sini ma sinikɛnɛ ma Issa Kawjim ko a bɛ bolola nin waati na a ko tɔ bɛna kɛ cogo min na a ko nka n'i y'a k'ale yɛrɛ fɛla ye ko Issa Kawjim an bɛ don min na i ko bi limanaw ko a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a kan k'a dɔn k'a fɔ i tɛ se k'i to jɔyɔrɔ dɔ la limanaw ka kuma bɛ kuma na k'o bɔ i da kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna la ale yɛrɛ b'a ɲininka ale b'a yɛrɛ ɲininka bi diɲɛ tile in na bi limanaw Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min na a ka kan bɛɛ lajɛlen bɛ Mali nɔfɛ bi bɛɛ ɲɛ bɛ anw na ko a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen de ka bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen ye ka Mali ka ale dɛmɛ nka n'a fɔra jamana kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen nɔ e yɛrɛ i n'i ka jɔyɔrɔtigiya e bɛ tila ka bɔ ka kuma caman fɔ jamana ma jamana min yɛrɛ bi n'a a bɛ ka i yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la Fuseni Ouattara a ka kuma la k'o tɛ ko bɛnta ye nka n'i y'a k'ale sago yɛrɛ ye Issa Kawjim walasa baara ka nɔgɔya olu CNT maaw bolo a k'a lajɛ a ka sɛbɛn furakɛ n'o ye baarabila sɛbɛn ye a k'o ci CNT ɲɛmaa ma k'a fɔ a ɲɛna ko a ye baara yɛrɛ bila pewu k'o bɛ o da bɛ ja Issa Kawjim na o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye hali maa n'i ka kɛwale kolon dɔ k'a fɔ n ye nin kɛ tiɲɛ na n jalaki don ko yafa bɛ se ka kɛ i ma sariya bɛ se ka yafa ma ko n'a ye o sɛbɛn bila o la hali min ye CNT ɲɛmaaw ye olu bɛ se ka yafa ma walima baara bɛ kɛ cogo min na kiiri tigilamaw olu na yafa ma a ka se ka bɔ daba yɛrɛ fɛ n'o tɛ ko k'a fɔ de ko bɛɛ kɔni bɛ ka i ta fɔ sabu commission ad hoc min n'a sigira limanaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ bɛɛ y'i ta fɔ dɔw fɛla don Issa Kawjim a ka bila dɔw ko a kana bila dɔw ko kuma ka kɛ kiiri tigilamaw fɛ bɛɛ ni hakilila de don limanaw ko nka commission ad hoc min kɔni sigira n'o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye a sigira k'a sɔrɔ min ye Conseil national de transition Maliki Diaw ale bɛ Aligérikaw fɛ yen taama dɔ la ale kɔni ka kuma la ko maa kelen ni tɛ se ka kɛ ka jamana buruja ka kuma caman fɔ jamana ma ko nka ko sariya jamana na tugu sariya de kɔ fanga bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don
député n'u jɔyɔrɔ kiiri tigilamaw n'u jɔyɔrɔ min ye fangabulon fana ye n'o ye jamana ye marabaw ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don nka k'a fɔ de ko maa kelen ni ka kuma kama jamana ka se ka bila gɛlɛya dɔ kɔnɔ colonel Maliki Jaw ko o tɛ CNT fɛla ye sariya min n'a ka kan limanaw ko ka ta baara ka kɛ ni o ye kunnafoni fila dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn les échos welewele Echo ale kumana limanaw Echo kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati ninnu na ko min ye kalandenw olu ye kalanso sira minɛ kunungo novembre kalo tile fɔlɔ ni ɲina kalanta limanaw jamana ɲɛmaw olu y'a bila hukumu kɔnɔna la o de ye ko ka min ye an ka sigida olu o lakanani ka o kɛlɛ ani min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o bɛ jamana kan nin waati in na limanaw ko ka a bilala o de hukumu kɔnɔna la o de sababu yɛrɛ la min ye jamana ɲɛmaw ye u ye laɲini kɛ ko kalanden kelen o kalanden kelen jamanaw u ka jiri kelen o turu kalansow kɔnɔna la ko na kɛ sababu ye jakungo min n'o bɛ k'i kunda an ka jamana ka se ka caman bɔ o la wa jala k'a fɔ kalanta min kɛra kunungo n'o ye san 2021 ani san 2022 ye min ye minisiri ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga ani fangabulon min ɲɛsinnen don kalanko ma o ɲɛmaaya bɛ Dede Usman ale bolo fo ka taa se gouvernement maa caman ma olu tun bɛ kalanso min filɛ nin ɲarilakaw fɛ yen n'o ye Inemasa Sise ye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen walasa ka se ka kalanta ale baaraw nu don a jala k'a fɔ premier ministre kɔni ye kuma caman fɔ kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ ta ka ɲɛsin ɲina kalanta ma a ko a bɛ fɛ ka min fɔ limanaw o de ye k'a fɔ baara caman bɛ yen olu bɛ k'o de koromo kari bi o dɔ bɛ tali kɛ kilasi kura minnu ni olu segira ka dilan ni Mali n'a dɛmɛbaaw ye o de bila sen kan ko colonel Asimi Goita jamanakuntigi ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ale yɛrɛ de y'a laɲini ɲina kalanta a ka bila sigida lakanani n'o ye jirituru ye walasa jakungo bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani fana ko an ka sigidaw bɛ se ka lakana jirituru bɛ se ka kɛ o sababu ye Mali n'a dɛmɛbaa caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la fondation Orange Mali ale yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ nin ko siratigɛ ninnu na kosɛbɛ ko lakɔliden caman bɛ yen limanaw kalankɛminɛnw dira olu ma fu falaki ani fana ɲina a jarala k'a fɔ min ye kalanso caman ye olu segira ka dilan walasa kalandenw bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la limanaw ko nka bɛ ko in na dɛ lakɔlikaram n k'a fɔ kalandenw ani kalanden somɔgɔw limanaw kalan kɔni taara nka min ye kalandenw tɛ se ka taa kalanyɔrɔw la fiyewu fo kalankɛminɛnw de ka di u ma a jarala k'a fɔ ɲina kalanta ko lakɔliden somɔgɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔliden minɛnw feere caman bɛ o y'a jira k'a fɔ caman de farala kalandenw ka minɛnw sɔngɔ ka ɲina o kɛra sababu ye ɲina kalanta limanaw kalan kɔni taara ko nka gɛlɛya b'a senkɔrɔ kosɛbɛ e ko ka fɔ la min ye kunungo novembre kalo tile fɔlɔ ye n'i kun taara e kun ka taa dɔrɔn Bamakɔ suguba kɔnɔna la k'a fɔ hali bɛ sakinin kelen san limanaw i den ye i b'a sɔrɔ saki yɛrɛ limanaw a tɛ se ka san sɔngɔ min bɛ fɔ a la limanaw o de ka ca ko n'i y'a da sango ta yɛrɛ ma sango maa minnu bɛ ni olu ye seereyaw di Echo kɔnɔna la caman y'a jira k'a fɔ ko dɔw bɛ olu ye saki san sango dɔrɔmɛ 500 ko nka a jala k'a fɔ o saki kelen n'i ko i b'o san ɲina i bɛ sɔn ka 880 bɔ a ko siratigɛ ninnu na wala a jarala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi min ye kalandenw ka minɛnw ye a jala k'a fɔ yanni kalo kelen yɛrɛ cɛ kalanta minɛnw limanaw ko tɛgɛ kun tɛ se k'a d'a kan k'a sababu kɛ min ye n tɛ san sɔngɔ o de b'a kan a kɛra livre ye o a kɛra saki ye o a kɛra minɛn misɛnnin fɛn fɛn ye n'o bɛ di kalandenw ma ka taa kalanso kɔnɔna la limanaw k'a kɛra gɛlɛya yɛrɛ bada ye kunnafoni filɛ Echo de y'a fɔ Echo an tɛ fasiri bila nin kan yan an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi limanaw o de ye nin k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan